An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 6nan ye juin kalo ye bi o tile 11 ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min bɛ n'o ye seli furancɛ kalo ye bi o tile fɔlɔ ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 saro dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladonna k'a fɔ koro malabolo kɔnɔna na dugu dɔ bɛ yen ko Zun o dugu in jadi wale tigilamɔgɔw kɔni taara don olu ka kalanso kɔnɔna na ni ka kalanminɛn bɛɛ lajɛlen jɛni o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la jɛkulu min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛnw fo ka taa se kurutukurutufɛnw minɛni ma olu ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn caman kan ani nafolomugu caman o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye Gawukaw fɛ yen olu y'a yira k'a ko jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu la o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la UNTM n'o ye foroba baara kɛbagaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga maa ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goyita k'a ye waleya min ta ni ka dɔ bɔ a sara la ka bila fantanw ye k'u bɛ a fɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi parti politique tɔn caman faralen don ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛɲɔgɔnya taga don camancɛ fanga na yaasa fanga in a fɔra k'a bɛ dan waati min na a ka se ka dan o ma kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ koro marabolo min bɛ yen n'a bɛ wele ko Zun o dugu kofɔlen nin jadi wali tigilamɔgɔw kɔni nana don o dugu nin kɔnɔna na ka ɲɛsin u ka kalansow ma o y'a sɔrɔ kalankaramɔgɔw u tun ye kalandenw labɔ fiɲɛminɛ na n'an b'a fɔ o ma ko récréation o waati kɔnɔna na u balila ka jadi wale tigilama ninnu natɔla ye kalankaramɔgɔw fo ka taa se kalandenw ma o bɛɛ lajɛlen kɔni ye duuru don fiɲɛ na ni maa kofɔlen ninnu u nana se kalanso nin kɔnɔna na u y'a kalanminɛn bɛɛ lajɛlen jɛni fo ka taa se kalanso yɛrɛ minɛn fɛn fɛn bɛ sɔrɔ kalanso kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen jɛni yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Tijani Wederago an ka lamɛn. Koro an bɛ se ka mun fɔ a la o ye Koro commune kɔnɔna ye jadisiw nana dugu la n'an b'a wele ko Zon o ye Koro commune dɔ ye ani Koro cɛ a bɛ taa kilo 25 kilo 30 ɲɔgɔn na taara don ekɔliso de la o y'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔw kɔni ni denmisɛnninw tun bɔra sɛgɛla fiɲɛbɔ la karamɔgɔ dɔw de ka kɔn k'u ye yanni olu k'u ye donc ekɔli karamɔgɔ y'a ɲɛfɔ tɔw ye a ko a bɔlen bɛ mɔgɔ ninnu fɛ dɛ a ye boli bɛɛ k'i yɛrɛ ta o kɔnɔna de la ekɔli karamɔgɔ dɔw kɔni sera ka boli sinon u bɛɛ sera ka boli ka don dugu kɔnɔna na donc jadisiw nalen dugu kɔnɔna na u tɛmɛna ka don ekɔliso kɔnɔna na u ye direction kari ka direction minɛnw dayɛlɛ gafe minnu b'a kɔnɔna na ale ni baarakɛminɛn minnu b'a kɔnɔna na u y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka olu jeni waati dɔ la bɛnkan sɛbɛn dɔw kun waliyara Koro cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔ commune 16 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni o banna o waatinin na a kɛra sababu yɛrɛ Burkina sira kɔni dayɛlɛ mɔgɔw bɛ ka taama kan ka fara o kan an bɛ se ka mun fɔ waati in na basigi kun n'an bɛ kosɛbɛ mɔgɔw kun bɛ taa u bɛ sigi u tɛ siran bilen nka nin kalo in na nin dɔgɔkun laban 2 in na walejugu dɔw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw ma an ka ekɔli karamɔgɔw ma u bɛ ka mɔgɔw lasiran dɔɔnin i n'a fɔ mun kɛra Zon ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka gafew ni fɛnw jeni ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw fana na jadisiw bɛ ka ban mɔgɔw ka sɛnɛ kɛ u bɛ ka yɔrɔ de yir'u la k'u kana sɛnɛ kɛ ka tɛmɛ yen kan bɛnkan sɛbɛn dun waliyara k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ka i sago kɛ maa si kana baga mɔgɔ si ma bɛnkan sɛbɛn in kɛra sababu ye donsokan minnu sigilen don dugu caman na olu wulila nka tile filɛ in na wale minnu bɛ ka kɛ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni ma jɔ olu bɛna u ka kanw sigi ka u ka dugu lakana parce que u y'a yira k'a fɔ ko jɔnbaya modèle dɔw bɛ ka kɛ mɔgɔ dɔw la yɔrɔ dɔw la se ka kɛ ɲɛtaa ye quoi bawo n'a fɔra ko bɛnkan siɲɛna ka kɛlɛ ban marifa bɛ dɔw bolo marifa tɛ dɔw bolo y'a dɔn o fana ka gɛlɛn an b'a yira k'a fɔ ko bi na kɔni wale juguba ma kɛ mun b'a yira ka mɔgɔ tora ɲin na ou bien ka mɔgɔ jogin kosɛbɛ nka wale fitini minnu bɛ ka kɛ ninnu a bɛ ka mɔgɔw siran a bɛ ka an ka sigida mɔgɔw siran a bɛ k'u fegu wa dɔw yɛrɛ kun labɛnnen don k'a fɔ ko olu bɛna segin ka taa sɛnɛ kɛ samiya in na samiya bɛ samiya daminɛ na nka sisan a bɛ yɔrɔ min na u caman jɔrɔlen don madala n'u caman bɛ se ka taa k'a sababu kɛ kunnafoni jugu minnu bɛ ka mɛn
sigida kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Tijani Wederagogo la a y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na fɛn bɛ kɛ bɛn ni sabati ye k'an ka jamana sɔrɔ Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ jɛkulu min sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛnw ni kurutukurutufɛnw olu minɛni kama olu ye wulikajɔ kɔni ta Bamakɔ Amdalaye ACI kɔnɔna na ka taa maa dɔ kɔni ka so kɔnɔna sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn camanba de tun b'a kɔnɔ fo ka taa se nafolo min tun b'a kɔnɔ a kun se $19 bɔɲɔngo ma u ye wulikajɔ ta ni ka da kɔni kari ka don ni maa in kan ka tɛgɛ kɛ a la a n'a bolofɛn bɛɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bila fanga ka bolo kan yasa ka priorité d'a ma Colonel Abdoulaye Modibo So ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An y'an bolo da drogue feerela belebele de kan. An y'a minɛ Amdalaye ACI de kɔnɔ. A tun kɛlen don ka appartement dɔ ta immeuble dɔ la. N'ale ye drogue sɔrɔ, drogue bɛ bɔ jamana kɔ kan a bɛ na sira fɛ n'a donna yan nɔ olu bɛ drogue minɛ ka a don cogoyaw la min b'a to u bɛ se ka tɛmɛ n'a ye aéroport fɛ ka taa n'a ye Faransi. An ye da gosi a ma sɔn k'a yɛlɛ mais komi an ka minɛnw tun b'an bolo an ye da forcer ka don. An donnen an taara sɔrɔ a yɛrɛ b'a ka baara yɛrɛ la drogue tonnen tabali kan. A tun bɛ ka drogue don manaw kɔnɔ pour que ka se ka a manaw fara ɲɔgɔn kan ka ambali. An ye tɛgɛ da ale kan ka so laro ye. An nana sɔrɔ drogue min bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn kilo 1 ani gramme 400 de ma. An ye yɔrɔ f'u ye tuguni ka taa sɔrɔ $19,000 dɔɔni de b'a jɛ $20,000 na o fana warijɛ tun sirilen b'a bolo mana na. Donc an tɛgɛ da nin bɛɛ kan ka nana an ka baarakɛyɔrɔ la. An kɛlen ka ɲininkaliw kɛ an y'a ye k'a fɔ an ka gafew la mɔgɔ min don an delila k'a minɛ 2014 o waleya kelen na ka taa n'a ye tribunal la. An y'an ka sɛgɛsɛgɛliw n'an ka fɛnw bɛɛ kɛ k'a ka tɛmɛnenw fana kunnafoniw ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ PV la k'a di ka taa di procureur ma. Donc sisan kɔni a bɛ justice ka bolo kan olu bɛ k'u ka baara kɛ. Semaine jan tɛmɛnen fana an ye an bolo da chanvre indien tonne 5 kan. A kɛra dugu min na dugu tɔgɔ ko Daba. Daba bɛ Cɛlɛ commune de fɛ, Cɛlɛ bɛ Baginda fɛ, Baginda bɛ Kati mara fɛ Mali la. Fana na o mɔgɔ fana tun dɔnnen don ka kɔrɔ an ka service fɛ parce que an delila k'a minɛ mais o wagati la salon an ma se k'an bolo da drogue kan. Mais an kɛlen ka drogue in minɛ sen na an y'an ka sɛgɛsɛgɛliw bonya bien vrai que cɛ bolila mais an y'an tɛgɛ d'a kan a fana bɛ juge ka bolo kan bi na. Justice n'a ka baara cogoya don an tɛ se k'o juger an kɔni ta ye min ye. An n'an y'i minɛ bi n'i taara tribunal ka bolo kan sariya bolo de don mɔgɔw bɛ avocat ta u bɛ se k'u yɛrɛ ɲini cogoya min na o ye sariya n'a a cogoya ye. Mais hali n'i bilala sini n'an y'i minɛ waleya la tuguni an b'i minɛ an bɛ taa ni ye. An kɔni an b'o layidu di maliyɛnw ma. Tant k'i kɔni bɛ a baara la i ma falen kaso min i jogo falen kaso min hakili yɛlɛma n'i bɔra hali sini k'i bolo don a la an b'i minɛ tuguni ka t'i di justice ma. N'an ye drogue minɛ a bɛ jeni de cocaïne do chanvre indien do cérémonie de bɛ organiser commission de bɛ sigi sen kan ordonnance bɛ ta procureur fɛ an bɛ sɔrɔ ka disposition ta a bɛ kɛ cérémonie ye presse bɛ invité drogue jɔyɔrɔba bɛ an ka jeunesse tiɲɛni na modèle bɛɛ de bɛ ka circuler fo mɔgɔw fana k'an dɛmɛ de fɛn dogolen ɲinini ni mɔgɔ ma bɔ kɔfɛ ka n'a fɔ aw ye ni mɔgɔ ma a da fɛgɛya k'a kuma wuli aw tɛ se ka fɛn kɛ donc an bɛ dɛmɛ min ɲini population fɛ o ye ka kunnafoni d'a ma ni bɔra kalama k'a fɔ drogue bɛ min yɔrɔ yɔrɔ a bɛ feere yɔrɔ yɔrɔ u ka kunnafoni las'a ma an b'an ka baara tɔ kɛ a kan ka kɛ cogoya min na k'a sɔrɔ mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ a kan ka kɛ cogoya min na k'a sɔrɔ tiɲɛni ma kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Colonel Abdoulaye So la a y'a fɔ cogo min na an bɛ min fara nin kan u ka wulikajɔ ta ni fɛn fɛn bɛ ka minɛ ta ni si tɛ dilan an ka jamana kɔnɔ san'a ka taa dolen minɛ a bɛ wulikajɔ ta a kana se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'o kɛra dɔ bɛ bɔ nin ɲɛnaminimafɛn ninnu na an ka jamana kɔnɔna na Ala ka hakilina ɲuman d'an ma. N'an bɔra yen nɔ Gawokaw fɛ yen nɔ jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu fɛ yen nɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ u tɛ ji sɔrɔ fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 4 wagati ninnu ma o bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ u bɛ wulikajɔ la ka ji ɲini wa a ji yɛrɛ bi sɔrɔ i b'a sɔrɔ a ji kɔni ɲɛ bi ko kafe yasa ka priorité d'a ma an ka Gawoka dɔw ka sira lamɛn. Eko an bɛ se k'an da maga la ji ko ka gɛlɛn fo k'a fɔ gɛlɛya dan anw yɛrɛ ka niveau la n'an ye ji sɔrɔ bi sini an t'a sɔrɔ wa n'an y'a sɔrɔ don min na fana i bɛ sigi de ka ji kɔnɔ cɛ fo 2 heures 3 heures o fana ye lala ye n'i sera ka dɔɔni sɔrɔ 4 heures bɛ se wagati min na o b'a sɔrɔ ji tigɛra su 2 heures nka cɛ i bɛ sigi de ka ji kɔnɔ n'a nana o fana tɛ don bɛɛ ye dɛ don dɔ la yɛrɛ i bɛ sigi ka ji kɔnɔ ji tɛ na. Donc ji ko kɔni kuma yɛrɛ tɛ kɛ yɛrɛ parce que tellement que an yɛrɛ tɔɔrɔlen don ne yɛrɛ filɛ nin ye hali ne tɛ se ka soli ka wuli ala ni jiko gɛlɛya sababu parce que n bɛ wuli 1 heure de ka ji ta fɔ surɔ yɛrɛ ne dara 4 heures de kuma o kuma ne bɛ da 3 heures surɔ yɛrɛ ta n dara fɔ 4 heures de n'a fɔra ji tɛ na et puis kalo mana sa facture bɛ sara ɲɛ ma wa fɛnɛ an tɛ ji ɲuman sɔrɔ ka. Tuma dɔ la i bɛna sɔrɔ ji bilennen don ni ji bilennen don n'i y'a bila ka sigi i bɛna buruburu caman sɔrɔ a jukɔrɔ sinon wagati dɔ la i bɛna sɔrɔ a jɛlen don wagati dɔ la i bɛna sɔrɔ ji bilennen don. Gawo ji yɛrɛ o yɛrɛ ɲuman na k'a bɛ komi ko kafe ji an tɛ ji sɔrɔ normal la wa an t'a ɲuman fɛnɛ sɔrɔ hémorroïde bɛ ɲini k'an bɛɛ faga yan nɔ a tɛ traité
ko ka can quoi vraiment ne kon sengane no gouvernement la ka hinana de tuma do la robinet bi wili ka tige tuma do la fana tle fla jimbi blenchori ko joli ara am ko ile famu litme talge gawga do ga shirero ya futugumna jamana nyama ga wuliga jota yasa no ga bsaka duga jikula tugumna nyana ma tseka ta jiko de nambora yon temu ole siga fodo ke ka yira ga fo kube foli krengele ta ganya shanga chamaje fanga nyama ma krengele Asimi Goita ka ya yira ga fo ka bi dobo aga sarala ningo bla jamana dese bagato yi ku ga wuliga jota ni bela jelen kofe ka sega jamana a gouvernement ma to do ka sega bo a fen bela jelen na yasa jamana bi dinga ngora bi sega bo o dinga kono na chogo ya muna yasa ga premier diga dama faso de no ga shira di sarako ka anga do ka shira lame an wa jamana don saraman kilo sarain bi niveau do de la président mi mbo ayre ku le premier ministre bi mi mbo ayre ku an wa jamana mako bi ka sura fen keleli an wa jamana mako bodi ibi do bi sarala mais ibi seka ibi mi soro bigi signature la o ka girini sarai shia bakele ni ko fonctionnaire ma ka bo fonctionnaire na ka do privé la abi arabe nous ça que transition qu'on a mais est-ce que nous comme na continuer naï ou bien faut nous ta construction la ka valider ka a faire belle ma ka changer son hôtel ka faute la ka blater ko ko funu ba na kuire ana ka jamana ka tanye akausa mais akaka sira fe amese ko fene ko ça dit dumuni fo were bela jelen ko en général quoi fait payer les nous donc ka laje ou ka olu jiki folo no olu jiki kuma na amese ro ka se sara ko rama yentem tra ko sana grevula Asimi nous ka coup d'état bambaluka où la CDAO nous pénalise donc on désolé nga bara ireke ou est sababu la folo donc maintenant ne bolo mali problème c'est ça ko mali problème ou di nous yentem le conseil d'administration na salate nous wari sur dessous des tabous la mali sur enfin mali fonctionnaire maraté saralao Sarate Bali fonctionnaire va prendre un agent de la douane, un agent de la douane qui n'a pas 200 000 francs, 300 000 francs. Mais tu vas trouver que ces gens qui sont dans des voitures de 50 millions, 60 millions. Parce que j'avais compris que vous me gagnez augmentation après c'est étonnant encore qu'on a salaire. Salaire c'est compliqué. Ni tuwe faso de no ga shira ya fo chugum na ala nga jamana basikini nga kulusuma nambura no parti politique chon chama farala nyoka ka yira ga fo kulubi chamanje fanga ka kokoro madu ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita klela ko mado wulla ka sega ibega genga boyno ko ka yira ga fo ko fanga tabulu mai ko kabini ibega tara lafiya te jamana konnana wanyama Amadou Koita ay mi fanga lame On est de une coalition pour surveiller le processus de transition. PPM, ADEMA, ASMA, Parena, avec le Tchama, Fama de Waka. La fondation Kurami, Nana, dans le secteur technique, tout le monde a sur la blague. Ou tout à l'heure, l'État de Ségui, de là, on a des managements. On a deux dans la présidence de Boga Keita, qui est président de la République. Donc, il a tapé dans le cas, pour qu'on en court, Fanakata, le Boga Keita de Mali pour la vie. On est qu'à boire un comme Mali pour la vie. On est qu'à l'eau, on a fait pour l'État, quoi. L'île Mafragela, comme Mobola, Farabouye, au exemple, de l'Antoro, qu'on a un événement de 24 mènes, on a le président Assimi Goïta au investi dans les prémices pour la transition de Kogala Maguette, nous qui est à nous, n'en a qu'à beaucoup Malibra, nous n'en a qu'à beaucoup le nez, Mali de Kakan, pour les Lambi, on va y aller à la Kani, parce que je m'en ai un peu de détail. N'a-t-il donc Mamou Famé, nous avons mis un peu de on a mis une état à la on a mis une démocratie. Ni RDRS, les voix de Fleur, à 100 comme nous, quand nous avons fait un lac à la tête de la tête 5% pour la boule de Bologi, on a enfin la Nora. Quand on a un engagement monétaire pour transition pour la tête de l'Otan de Séguida, alors qu'on entend Bora, la Tobra, alors qu'on entend les réformes de ces élection présidentielle qui s'est organisée pour qu'on ait une normalité constitutionnelle. Car il faut que la Tadjele s'est organisée. Donc, on va suivre. Transition a été faite avec inclusivité. Dans le monde, ne marche pas la mamie, la vie, bedado, il a dit, ça veut dire que j'aimerais deux mois d'année à Daou, quand on va se nommer. On l'a engagé, Bekanga, Jeffrey, Bekanga, Sura, Sura, Fonana, pour qu'on ait qu'à Malibo, qu'elle a pour tout le monde. En somme, on a beau Kola, on a beau Tani Kola, on a beau Kafonene, Makeni, Malisitani. On a bien fait la douane. Nous avons fait un décant de lui. Mais on aurait décemé Kabé. En décemé Kabé, mon gars, il faudra que pour une dobé, nous nous satisfaire, ou nous dater son accord. Donc, comme il dit à vous, il y a beaucoup. Maintenant, si il y a un gros, son âme est le gouvernement, avec le gouvernement inclusif, avec le gouvernement consensuel. Non, il faudra voir un amna d'économie, amna enfrancement, quand j'étais né, on a mon dit que les calots seguintes, programme Kairana, les musées, c'est la programme Irana, on a boudé que Kalata, on a organisé tout le monde, on a organisé
mun de bɛna kɛ bi min bɛ se ka kun siri insécurité la parce que bi ale Buguni o de na attaqué sera insécurité tɛ santé nɔ dɔrɔn ye dɛ insécurité Mali fan bɛɛ de bi mun de bɛna k'o la mun de bɛna kɛ bi fana pour que maliyɛnw y'a fɔ cogo min na gɛlɛya b'u kan bi hali ka dala dumuni sɔrɔ ka gɛlɛn donc n'o ma kɛ na ala sɔnna a ma an bɛna action dɔ entreprendre k'a yira maliyɛnw na a filɛ nin dɛ minnu kun ko kunu k'olu de bɛ se ka yɛlɛma kɛ minnu kun ko kolo k'olu bɛna ni Mali kura ye minnu kun ko kunu ko ka hakilina de ka ɲi ni jamanadenw tɔw bɛ ta ko de y'a to k'olu ye ba daminɛ donc a fana an bɛ malidenw lasɔmɔ la n'a ye conférence plus kɛ il se peut même qu'an ka manifestation wɛrɛ kɛ mais min ka gɛlɛya ma bi dɔrɔn i man di fana de se ka bɔ de gɛlɛya kɔnɔna na cogo min na k'a fɔ min bɛ ka fɔ tiɲɛ yɔrɔ mais caman bɛ nimisa la bi ala k'an kisi kalo 9 min nalen o kana kɛ nimisa. Ne kun bɛ tali kɛ Amadu Koyita la a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔlen don jɛkulu dɔ sigilen don sen kan parlement des enfants olu tɛ dɔwɛrɛ la ka denmisɛnninw kɔni k'u ka hakɛ tɔpɔtɔ yaasa bɛnganiya kana ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ni gɛlɛya wale min bɛ ta ka ɲɛsin u ma olu bɛ se ka lakana cogoya min na ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na a ɲɛmaa ye Numu Sherifu Ayidara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An donna dugu caman kɔnɔ an ni dugutigi caman ye bɛnkan sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ an y'u la faamu u k'a dɔn ko denmisɛnninw ka furu denmisɛnninw ka nin barakolo gɛrɛnw u ka bɔli ekɔli la a maɲi denmisɛnnin yɛrɛ de ma wa a maɲi olu ka dugu yɛrɛ taa ɲɛma an sera ka layidu kan sɔrɔ u bolo min na u b'a fɔ an ye ko olu kɔni ka dugu kɔnɔ denmisɛnnin fitinin musomanin fitinin ka furu ko o tɛ kɛ olu fɛ yen bilen ko k'u sama ka bɔ ekɔli la k'u bila ka na duguba kɔnɔ baara la ten u fitinin k'o fɛnɛ tɛ kɛ olu fɛ yen olu ye avancé dɔw ye don min na ne welela k'a fɔ n ye ko présent ko mɔgɔw nana cité la ko u bolila ka bɔ jɔnya bolo ka b'u fɛ ne ko ko ayi ne tɛ da la ko fo n ka taa ɲɛ d'a kan o don bɛ n welela ka taa cité la n taara n'u kuma la CNDH de ye problème détecté droit de l'homme gara minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ni nɔ adamadenya yɛrɛ hakɛ tigiw minnu bɛ jamana kɔnɔ k'o contrôler k'a lajɛ ni jamana kɔnɔ adamadenw ka hakɛ bɛɛ labatolen don jamana ɲɛmaaw tɛ ka bin jamanadenw kan jamanadenw yɛrɛ dama fɛnɛ tɛ ka bin ɲɔgɔn kan olu de sera a ma u ye minisiri wele n'o kun ye Bintu Funɛ ministre ni denw ni denbaya ka minisiri o fɛnɛ ye cité directrice n'o y'an ba Amina Sise olu de kɛra sababu ye ka u lanati cité in kɔnɔ ka u ta directement en charge donc o denmisɛnnin ninnu nana o cogo la sisan nɔ n'a fɔra ko nin don in bɛ ka na ni situation bɛ yen et pourtant miiri don don ɲɛfɔli don don kuma don don an tɛna se ka kuma ka sɔrɔ an ma kuma ni denmisɛnnin ninnu ka situation kan barisa maa 100 nana mais o maa 100 in na maa 56 de ye denmisɛnninya la donc denmisɛnnin yɛrɛ ka ca ni mɔgɔkɔrɔba ye o tɛ se ka bɛn an ka dugu kɔnɔ dugu min an ka yɛrɛmahɔrɔnya b'an bolo o tɛ se ka bɛn dugu kɔnɔ dugu min na ko an ko k'an sɔnna démocratie ni tun bɛ tali kɛ Numu Sherifu Ayidara la a y'a fɔ cogo min na an ka hakili to denmisɛnninw na k'u bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔna na n'an bɔra ye au conseil malien d'électoral olu kɔni ye wulikajɔ ta u ka maa ɲɛmaaw ka taa bɔ premier ministre la n'o ye Sokɛli Kokala Mayiga ye a ɲɛmaa Abibu Sila ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Yari so Barakoro de vraiment aba considérer je pense que nous aussi on va profiter de cette considération dans la zone en sera comme il faut nous faire dans la zone en bokeh parce que mal l'extérieur vous savez en cas jamaba de donc quoi c'est quand même 4-5 millions de mal l'extérieur je crois que malien ka pour que vraiment en cas jamana ka se ka tanye inchallah bon je crois que bede kan ka bolodi ngoma donc ani premier kuma na ko la an kuni la juta na la zone ni fora ko an kuni an ka roli mini amboke bolu ayi fana la juta ni ko na la zone ulu nana de ka Mali vraiment ka ko mun ma se ka sira manta unana ode laje ka pour que aka se ka correction dama dun nati ko la donc vraiment ma se ka bo ambe dingue min kono donc vraiment ñu defo ay conseil dama ñafo ka wali mando et puis bon donc na la sona fana anka min ke anya la tambake ni tun bɛ tali kɛ Abibu Sila la a y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan hali bile tunkarankew ka bolo kan CSDM olu fana ka ɲɛmaa ye wulikajɔ ta ka taa bɔ an ka minisiriso la o ɲɛmaa ye maa min ye Bedi Darame ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An nana ka u y'an bisimila parce que an ye bureau kura sigi kalo tɛmɛnen tile 29 an ko an tɛ se ka bureau sigi diaspora tɔgɔ la n'an ma na ministère le plus important pour nous parce que le ministère des affaires étrangères consulat ni ambassade donc an ka militants
anga munumbe anga tona u bebeta u mago bejo consulat la u mago bejo ambassade la donc ananu fe kana salam alaikum ku fe kanga bureau président la et puis kanga préoccupation fo o de anna kunya bi fa anya kuma chama fo an kuma ra carte nina ko ka passeport ko ka anya fon préoccupation mumbe malien de l'extérieur la anya élection na ta fana kuma fo parce que les maliens doivent jouer un grand rôle diaspora mo doivent jouer un grand rôle dans l'organisation de l'élection des élections à venir. Voilà, donc nous échangeons. Bon, on a prévu de rester en contact. Ya, nous barake, à Jagoya, nous barake parce que on a fait militant ou mogobula sunitle. Connaît anya mufo, itisa kito Bamako, kibe malien ou nous koka kuka kumafo, anya refo. Bamako permanence drone besaka kea. Ya, nous mana usigia, kalo woro mana teme, ite malien de la diaspora. Anya refo, nous be kumantola. Usigileme dugungonoya sans saba ya base retula parce que pour que quelqu'un malien de diaspora présent il faut que basica kila ne français président qui era candidat au nom de la France et duguto est soutenu ya donc ni basitila itisaka ke candidat donc duguto do la yere nitmetaliga bidi dramela fatugo na ala ga beni kila sabati anga jamana konnana nambora no hôpital Jumali ulie franyonga doke ninga jonyono takadi uga chakela doma yasa ka privatique dama Bakari Dambele ale ba nyefa nga lame banabato minu men na hôpital du Mali la an yɛrɛ ka laɲini mɔgɔ bɛ na an tɛ se ka bɛɛ kɔni 100% bɛɛ kɔntalen ka bɔ mais an bɛ fɛ mɔgɔ bɛ na dɔgɔtɔrɔso la ni i furakɛla i kɔntalen ka bɔ o de y'an ka laɲini ye donc pour que o ka se ka kɛ an ye a jate minɛ ka hakilina dɔw boloda k'a fɔ bon ni i bɛ nin hakilina in kɔnɔ i ka ɲi n'i tɛ nin kɔnɔ i man ɲi donc an y'o hakilina ninnu de dada ɲɔgɔn na ka na ye service dɔw bɛ yen min ka baara ka ɲi ni service bɛɛ ta ye ɲinɛ san kɔnɔ o ye service de réanimation ye donc sɛgɛsɛgɛliw y'o de kɛ donc an y'o service de ta sisan ka jɔnjɔn di o ma ka sɔrɔ ka jɔnjɔn in di agent kelen-kelenna service kelen-kelenna o kelen-kelenna o ka agentw la baarakɛla ɲuman an ye jɔnjɔn ni tun bɛ tali kɛ Bakari Dambele la a y'a fɔ cogo min na ala ka basigi na cɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra nɔ festival Noël hip hop u ka festival daminɛna an fɛ Bamakɔ yan nɔ a ɲɛmaa ye maa min ye Sidiki Jara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn na festival yɛrɛ tɔgɔ de Noël hip hop san o san a bɛ kɛ novembre ka se décembre ma mais ɲina coronavirus y'a kɛ a ma se ka kɛ donc an ye partenaire dɔ sɔrɔ minnu bɛna kɛ ɲina donc directement tɔgɔ falenna mais a tɔgɔ b'a nɔ na 8e édition de don mais festival n'a fɔra Noël hip hop an sera k'a fara ko la parole au hip hop ka se ka kuma da di an ka segu n'an ka dongo mɔgɔ ma donc an bɛna daminɛ ɲina ka se mois de juillet ma fo ka se ka daminɛ mois de juillet la fo ka se novembre ma quoi donc Noël hip hop tɛ mais a b'a kɔnɔna quoi mais tɔgɔ kɛra la parole au hip hop ye sinon a bɛɛ kelen quoi ni tun bɛ tali kɛ Sidiki Jara la hali bi o festival hukumu kɔnɔna na an ka rappeurs n'o ye an ka dɔnkilidala denmisɛnninw ye yaasa k'olu tɔpɔtɔ cogo min na Karunga Ba ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn kuma min bɛna di hip hop ma parce que pour que hip hop ka se ka kuma jamana kow kan ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ on sait que instabilité bɛ yen bɛn tɛ yen kelenya tɛ yen donc yanni rappeurs u k'u ka clash n'u ka kow kɛ an b'u bila an bɛ thème dɔ fili u senkɔrɔ ka tila ka a tɔgɔ di ka fɛn dɔ bila ni min sera k'a kɛ ka ɲɛ ka cadeau d'o ma donc ka kuma jamana kow kan fɛnɛ paix o ye jamana ko dɔ ye jamana kungoba dɔ ye il faut k'o de ka kɛ donc k'o kuma da di rappeurs ma u fana ka kuma parce que u suilen don n'olu y'o kuma ninnu kɛ yan'u ka kɛ clash ni manamanakan fɔ ye n'olu ye i ka dɔn k'a fɔ o don u ka dɔnkili kɔnɔna la u ka fanu parce que influence ba de b'u la n'u ka fanu y'o ta a bɛ se ka na ni comportement falenni caman ye quoi donc kuma ka di rappeurs ma o fana min b'u kun n'u kan cɛ u k'a fɔ a bɛ se ka nafa dɔ la don an tɛ dan Bamakɔ an bɛna centre ni nord de fara kan parce que an tɛmɛna yɔrɔ caman na ka caya mais an tun tɛ ka se ka centre ni nord de lasɔrɔ an bɛ taa Sevare Mopti an bɛ taa Gao olu bɛ don ɲɔgɔn dan na ɲɔgɔn dan bɛ kɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ panel de discussion fana bɛ kɛ an bɛna kumalasigiw bɛ kɛ o fana k'u hakilina falenfalenw bɛ kɛ o fana b'u hakilinata di fɛn min ye vivre ensemble kan o ye thème ye voilà bɛn ni kelenya voilà o fana hakilina falenfalenw bɛ kɛ compétition bɛ kɛ concours bɛ kɛ ɲɔgɔn dan o bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u thème ye u bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ a fɔ cogo min na fɔcogo ɲuman na cogo min na donc ni min sera a kɛcogo la o de bɛ ta ka na Gao représenter
Kulukuruta déjà an bɛ fɛ ka kɛ ka région bɛɛ toucher ka taa finale kɛ région bɛɛ la kelen o de y'an ka souhait ye maintenant parce que Mali rappeurs suilen don jamana wɛrɛw kan donc a ka di maa caman de ye demande kɛ k'u bɛ na an ka festival la n ko k'a to fɔlɔ n ka se ka Mali bɛɛ lasɔrɔ fɔlɔ o bɛ sɔrɔ 10e édition na ka daminɛ 9e édition na ka taa 10e édition na o y'a sɔrɔ n ye Mali bɛɛ lasɔrɔ an bɛ se ka maa wɛrɛ to ye u ka se ka don o y'a sɔrɔ a sigira ka ɲɛ kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Karo ka bala a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ye k'an ka dɔnkilidala denmisɛnninw k'u don bala arapu yɛrɛ a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun i bolo. Siriki an taga Burkina jamana kan dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na bingani wale min kɛra Burkina dugu min bɛ Sulani o kɛra sababu ye duguden caman kelen bɛ k'a sigiyɔrɔ bila ni waati laban in na ka taga dugu wɛrɛ la u y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u bɛ dugu kura min na nin ye ko dekun camanba de b'u kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga États-Unis jamana kan États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a ye tagamakɛ k'a kunda Europe jamana kan k'a biri a sigira fanga la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taga jamana kɔ kan nin wagati na maa caman bɛ k'a yɛrɛ ɲininka mun na États-Unis jamana ɲɛmaa a y'a kunda jamana wɛrɛ kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Faransi jamana kan Faransi ye Centrafrique jalaki k'a ka dɛmɛ ɲɔgɔnya a n'a ka sɔrɔdasiw ka baara ɲɔgɔnya ko o ka jɔ fɔlɔ Centrafrique jamana kɔnɔ maa caman ka fɔlɔ la ko kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye Centrafrique ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ to o Faransi jamana kelen kan Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a y'a lase a ka kunnafoniw na kunu wula fɛ k'a jira a ka kɛlɛbolo n'o ye Barkani ye k'u ka baara ɲɔgɔnya jɔ fɔlɔ ka sababu kɛ a ka baara ɲɔgɔnya min bɛna jɔ Sahel jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Siriki an ye min sɔrɔ ni tiɲɛli dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati an ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la